Farafina tomba Union Africaine ka lajereba min kɛra atako 36 ye n'a kɛra Addis Abeba Ethiopie ni kunɲɔgɔn laban in na a yirala k'a fɔ Farafina kilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye balalen min u ye dɔ fara gɛrɛntɛ kan ka taa Mali, Burkina Faso ani Laginɛ jamanaw kan. An bɛna o kunnafoniw tɛntɛn k'a lase aw ma jɛmukan kɔnɔ. Mali jamanatigi dankan n'o ye Dr Shogel Kogala Mayiga ye tun ye taama bere ta k'i kunda jamana kɔrɔnfɛn fanfɛla kan kunɲɔgɔn laban in na min kɛra Gao nka a yirala k'a fɔ taama danna sira la ka da kan a tun kan ka taa Ansongo min ma bɔ mun y'a bali an bɛna o kunnafoniw di aw ma. Burkina Faso jamana kan sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko Faransi finitigiw ka kɛlɛbolo min tun bɛ u ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko opération Sabru ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kun cɛ ni k'u bolominɛw cɛ ka Burkina Faso bila. Ninnu de bɛna kɛ aw ka Malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye sanga 30 kɔnɔ ka lase Mariam Traoré fɛ. A y'aw bisimila. Ibaw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka fɔ aw ye nin waati in na k'aw sɔgɔlen don VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o kɛnɛ la. Nɛgɛ ɲɛ 17 tana gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. Bi ye ntɛnɛn ye février kalo tile 20 san 2023 aw ni Mariam Traoré bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Malikura kunnafoniw kunkun n'a ɲɛɲɛ kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC. A y'aw bisimila kokura aw ka kunnafoniw filɛ. Farafina tomba n'o ye Union Africaine ye olu ka san ladala lajɛrɛ min bɛ wele ko session ordinaire atako 36nan kɛra Addis Abeba Ethiopie jamana kɔnɔna la. A yirala k'a fɔ o senfɛ Farafina kilebiyanfanw tɔgɔla tomba ni o ye CEDEAO ye jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Lajɛrɛ balalen na ka kuma jamana saba kan n'o ye Mali, Burkina Faso ani Laginɛ o jamana ye. Nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin jamana ninnu kɔni gulonnen tora CEDEAO jɛkulu fɛ hali bi an bɛ waati min na ko sisan. A yirala o sen kelen fɛ fɛnɛ ko lajɛrɛ in kɛra sibiri tɛmɛlen n'o bɛna février kalo tile 18 ma. Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Sibiri don février kalo tile 18 Ethiopikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnniyala u ka faba la Addis Abeba CEDEAO jɛkulu y'u ka jɛrɛ ta ko 36 na lawaleya u fɛ yen nɔ. O lajɛrɛ sen fɛ da t'u la Mali, Laginɛ ani Burkina Faso ka lahalaya la nin waati in na. Ka kɔn o ɲɛ ni jamana saba ka minisiri minnu ka baara ɲɛsilen don u ka jamana ani jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka laɲini kɛ CEDEAO jɛkulu fɛ ɲangili bere min talen don ni jamana saba kun kan ka kɛɲɛ ni fanga dafiri ye a jamana kofɔlenw kɔnɔ ko ka a ɲangili wuri ka bɔ yen nka sɔma kɛ a ma CEDEAO jɛkulu fɛ ko sabula ni jamana saba maralen don soldasiw de fɛ wa k'u bɛ furancɛ fanga baaraw de kan ka kɛ ka da kan ko fɛn minnu fɔlen don u ye ani fɛn minnu laɲinina u fɛ k'u ma taamasiyɛn ɲuman ye a la wa min ye CEDEAO jɛkulu ye o ma dan o dɔrɔn ma u tilala ka dɔ fara ɲangili kan n'o ye jamana ɲɛma saba fo ka taa se u ka gouvernement baarakɛlaw ma olu kɔni o dangalen tɛ bilen ka taama jamana kɔ kan ni lajɛrɛ sen fɛ min ye kalata minnu kan ka lawaleya Nigeria, Sierra Leone ani Liberia o baara labɛn kumaw walawalala a kɛnɛ kofɔlen kan. Mariam Kuyate Bamako, VOA Banbara. Ka kɛ ni Mali jamanatigi dankan n'o ye Dr Shogel Kogala Mayiga ye taama min ni a y'a kɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka taa Gao mara la jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ka fara CEDEAO ka jamana saba gulonni kan n'o ye Burkina Faso, Mali ani Laginɛ jamana ye. Malidenw y'u hakilina di VOA ka lasigiden Lamisa Sangare ka kuma barani na ka bɔ Katikaw fɛ an k'o kunnafoniw lamɛn. Hakilina fɔlɔ CEDEAO ka ɲangiliw toli ko u nɔ la Korotum Konare ko o kan ka dusukura de don jamana saba ninnu ɲɛmɔgɔw kɔnɔ. Ne ka hakilina ye min ye komi u ye jamana saba min fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ biri fɔ o ɲuman ye min ye jamana saba in na n'a fɔ Burkina ni Mali ni Laginɛ an ka jɛ ka an fanga kɛ kelen buna adamadenya hali mɔgɔninfin n'i ye jigi da i mɔgɔ ɲɔgɔn kan o bɛ bɔ i jigi kɔrɔ an ka jɛ k'an fanga kɛ kelen k'an bolo di Ala ma n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ. Modibo Kuyate ye a ko faamu tan de. CEDEAO bɛ kɛlɛ kɔnɔ hali bi n'a ko b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛ ka ko fɔ ka don sumarɔ n'a hakili la dɔ bɛ dɔ bɔ dɔ fana bɛ dɔ bɔ bamananw ko 3 misiden kelen u bɛ bɔ ka wɛrɛ de ɲini mais wɛrɛ tɛ misiden kelen yɔrɔ ɲini CEDEAO jɛkulu de an b'a kɔnɔ a ka d'anw ka mɔgɔw toujours o nata de ye nin kuma ye ko taa ni ka segin kuma banbɛli a tɛ ɲa min kɔ a ye ko ye siɲɛ kelen parce que CEDEAO ko ye ne ɲɛ tɛ nafa foyi la CEDEAO ko la kabi n ye ko dɔn Mali kɔnɔ yan ko CEDEAO ye min lase Mali jamana ma ka taa kɛ dɔrɔn ko le Mali est un membre fondateur de la CEDEAO o titre n'o bloc ba kolo te kɔ kɛ ne ma nafa si dɔ la donc n'u bɛ ka tin di an kan
k'u t'a wuli an mana ɲɔgɔn cogo cogo k'u bɛ ka sanction se de t'u ye kɔni Seku Sama maliden bɛɛ sara ka ban nin sanction ko in kosɔn donc u tɛ fɛ k'a wuli u tɛna wuli donc an ka mɔgɔw ka se ka kari siɲɛ kelen k'u ka responsabilité ta. Isa Fɔnba ko balanan ko tɛ yɛrɛ. Mali ni Laginɛ ni Burkina ka nin problème ni fɛn fɛn mana bɔ kɔnɔ a tɛ bala mɔgɔ la o. D'ailleurs n bɛ se ka fɔ yɛrɛ janfa don mais a tɛ foyi tiɲɛ anw ye. Ni organisation ninnu yɛrɛ filɛ nin ye anw ma nafa yɛrɛ ni organisation parce que n'a sɔrɔ ninnu tun b'u jɔyɔrɔ la degun min b'anw ka taa fo ka taa se ni coup d'état ninnu ma a tun tɛ kɛ o ni tɛ foyi de tiɲɛ anw ye. U k'u sigi k'a lajɛ ni jamana saba ni Ala ka jɛ ni jamana saba u bɛ bɔ nɔgɔ la n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma diɲɛ kɔnɔ. Hakilina filanan Mali marabagakulu ɲɛmɔgɔ Choguel Kokala Mayiga ka Gao tagama senna sirili ko Modibo Kuyate ko o tɛ kojugu ye. Minnu b'a kɛ a bolo da n'olu y'a bɔ a ma ko pour raison de sécurité l'insécurité lakanabaliya n'o fɔra diɲɛ bɛ la ko a ye dɔw tɔɔrɔ a kuma tɛ tɛmɛ o an bɛ pressé de sinon i faso i laban ye min ye i laban y'o de ye. Donc mais ni nin tɛ a waati sɛbɛya ka kɛ a reporteli de bolo problème tɛ parce que Burama tɛ an tɛ k'an to an sɔn ko ti voyager an sɔn ko bɛ to yen Burama bɛ to yen don dɔ Mali premier ministre dɔ na se yen. Isa Fɔnba ɲɛna o kan ka marabagaw sɔn fɛɛrɛ kura la lakanabaliya kɛlɛli kama. Sisan kɔni n'a kɔni kɛra k'a kɛra lakana sababu ye o kan ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bila ka miiri don n'a nata kama mun kan ka kɛ pour que jamana ka se ka basigi. Est-ce que n tɛna kɛ sababu ka bana dɔ yɛrɛ fana ye wa a nana ni mun de b'a jukɔrɔ kun jumɛn de don. Bi de Choguel ka tagama tun kan ka kun cɛ nka dan sirila a la ko lakanabaliya kama. Lamisa Sangare Kati VOA Bamara. Hali bi farafina kilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO ka jamana saba ninnu gulonni ye n'o ye Mali ni Burkina Faso ni Laginɛ jamana ye. VOA Bambara tɔgɔ la Kayatu Traore kuma di Cambel Gimbayara ma ale ye kunnafoni sɛnsɛnna ye ka bɔ Faransi kaw fɛ yen ye hakili jagabɔ kɛ u ka nin gɛrɛntɛ sigili kan jamana ninnu kan an k'o lamɛn. Siga t'a la farafina jɛkulu tɔnba ka nin ɲɔgɔnye in na min yirala kɔni kɛrɛnkɛrɛnna o de ka fɔ jamana saba min bɛ farafina kilebiyanfan fɛ n'o ye Mali Burkina ani Laginɛ ye olu kun ye laɲini min kɛ n'u ye lajɛ min kɛ k'a fɔ k'u ka segin ka na tɔnbaw kɔnɔ o laɲini ma sabati a ma sabati ka da mun kan farafina tɔnba in y'a yira k'a fɔ ni fanga taara tako la min tɛ sariya ka ye sira ye ka fanga daraki ka coup d'état kɛ jamana kɔnɔ n'o kɛra jamana o jamana kɔnɔ i tɛ se ka segin ka na tɔn kɔnɔ f'i ka ayiwa kalata de kɛ ka jamana ɲɛma sugandi o sariya in taara jamanaw bɛɛ fɛ u b'o ba in kan u tilala ka wolomali de kɛ a ko la kura ye tuguni k'a sabu kɛ jamana saba in ka laɲini tun tɛ u ka segin ka na sigida la ka kuma ni jamana tɔw dɔrɔn ye dɛ u ka hakɛ ka segin u ma dɔrɔn ye dɛ u ka laɲini fana tun ye kungo fɛn fɛn bɛ ta ka ɲɛsin u ka jamana ma fɛn fɛn bɛ ta kɛnɛya siratigɛ la kanan siratigɛ la ka ɲɛsin u ka jamana ma u da ka don a la u y'a yira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ k'a sabu kɛ u tɛ ayiwa sariya tɔn yɛrɛ sariyaw kɔnɔna na u y'o sɔsɔ coup d'état kɛli u tilala ka yira k'a fɔ jamana ninnu fana tɛ da ɲɔgɔn ma fanga ɲini cogo ni fanga daraki cogo la u y'o fusamanciya min don ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ de juguyara n'a tɔ bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen jamana saba in kɔnɔna na i n'a fɔ Laginɛ ani Burkina bɛnkan bɛ olu ni tɔnw dɔw cɛ ka se ka fanga lasegi so ka wote kɛ ka kalata kɛ ka fanga kura sigi nka Mali ta u n'a gɛlɛya ta o ta bɛnkan ma sɔrɔ olu ni ayiwa farafina kilebiyanfan in tɔn ni ɲɔgɔn cɛ ha ka ja ka se ale Union africaine yɛrɛ ma k'a fɔ ko kalata bolo dalen bɛ nin don in ka taa se nin don in ma o de kɛra baasi yɛrɛ ni gɛlɛya yɛrɛ dakun ye u ni ayiwa farafina tɔnba in ni ɲɔgɔn cɛ. Awa e yɛrɛ bolo sisan komi e ye sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ta i bɛ nin koɲa ninnu dɔn kosɛbɛ nin taabolo nin kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye sisan tagali ɲɛfɛ. Bamananw b'a fɔ kɔrɔlen k'a fɔ ni ci ma bɔ citigi ka segin a ma ni muru bɔra foroko kɔnɔ min kama n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ayiwa tigɛli kɔni ma bɔ bilen muru kan ka se ka segin foroko kɔnɔ o yɛrɛ de bɛna gɛlɛya nin jamana saba in ma k'a sabu kɛ u ye laɲini ninnu kɛ tan i n'a fɔ u y'a kɛ papali la walima u y'a fɛ bagabaga sira kan yaasa farafina tɔn ninnu u bɛ se ka segin u kɔ cogo min na i n'a fɔ CEDEAO ka segin a kɔ walima farafina tɔnba in yɛrɛ n'o ye Union africaine ye a ka segin a kɔ olu ye mɔgɔ wuli ka taa u kuma ɲɔgɔnya jamana ninnu bɛɛ kelen kelen kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ ko bɛnkan tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ wuli in tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye min ɲini laɲini sabatibaliya tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka dɔ fara ɲangini kan o de bɛna kɛ a kɔlɔlɔ ni a juguya yɔrɔ ye ka sababu kɛ i ye min ɲini m'o sɔrɔ ka doni wɛrɛ ta k'a da i kun i sigilen tɛ ni doni min ye n'o bɛ se ka kɛ ka jalatigɛli kɛ ka ɲɛsin ma k'a fɔ f'i ka
kalata labɛn ka bɛn nin don in ma I ka se ka fanga segi ayiwa sivilu ma maa min talen bɛ fanga latɛmɛni kan a bɛ se ka wolo o yɛrɛ la o ye n'a a diyara ye ni fɔka bɛɛ ma se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnkan ma sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o tɔnba ninnu se ka sarati yɛrɛ di o jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma yasa ka se ka kalati labɛn siran kɔni bɛ ka kɛ ɲɛsin o waleya in de ma sisan an ka foli b'i ye Amta Burkina Faso jamana kan ka kɛɲɛ ni farafina tilebiyanfanw ka tɔnba CEDEAO ka Mali Burkina Faso ni Laginɛ jamana gulonin ye Burkina Faso jamanaden dɔw y'u ka hakilina di a kan ka bɔ Bobo Julaso Alidu Wedrago ale ka kuma baranin na kunu Mali Burkina ani Laginɛ olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ tun corilen do CEDEAO ka ɲɔgɔn ye ba min tun bɛ yen Union Africaine o ka ɲɔgɔn da sababu la ɲɔgɔn ye banin kɔ o y'a yira k'a fɔ ko ɲangari min tun bɛ ninnu dugu nin kan o b'a nɔ na k'a dɔ wɛrɛ la kan k'a fɔ ko ninnu jamana saba ninnu ɲɛmɔgɔ foyi olu tɛ se ka taa CEDEAO jamana dɔw ra an sera Mutamu Kani fɛ ale journal L'Express du Faso o ɲɛmɔgɔ ye Bobo Julaso a b'a ta hakilinata de ye CEDEAO ta nin kɔsa mais a décision ni y'a jate ta vraiment kɔrɔ taara wagati min na n'i y'a ta ka filɛ Union Africaine yɛrɛ ko sanction min lanen bɛ o jamana saba nin kɔnɔ ko a sanction ninnu man dege parce que olu b'a miiri a tun kan ka dɛmɛ min kɛ a tɛ dɛmɛ kɛra alors n'o tɛmɛna ale kan ka na dɔ fara kan tuguni donc a kɛlen bɛ komi an ka CEDEAO ka ɲɛmɔgɔ ninnu gɛlɛya min bɛ jamana saba nin kan on dirait ale yɛrɛ man gbɛlɛ o ma Palme Ole o ye mécanicien ye Bobo Julaso ni gbɛlɛya lo an bɛ to a la n'a danna ma an bɛ to dugu kɔnɔ kana voyage ko an k'o dabila yɛrɛ n'a dira o ka to n'o ka CEDEAO mais an kɔni bɛ an ka dugu la n'a dira o kana fɔ an ka avion yɛrɛ kana wuli an kɔni bɛ yen voilà an b'an ka ɲɔ sɛnɛ an b'an ka fɛn bɛɛ sɛnɛ an b'an yɛrɛ balo n'a ye voilà o ye ne ka point la Bruno Ouattara hakili la ni CEDEAO sera ka nin kɛ o le y'a ɲuman ye olu fana fɛ bon an k'ale gɛlɛ ko ne kɔni bɛna min fɔ ko bɛɛ kɔni bɛnnen n'aw bɛnna min kan o de ka ɲi bɛɛ ɲɔgɔn tɛ Isa Konate ale n'a ka jatigɛ lo nin baarada in kan a bɛ se ka jouer Burkina kan ko a bɛ gɛlɛya le ka sɔrɔ ka diya voilà an kɔni y'a lɔ gɛlɛya bɛna s'an ma mais n'an farala ɲɔgɔn kan a mana mɛn cogo cogo i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ jamana wɛrɛ olu bɛna ye bon an bɛ sɛgɛn min na u bɛna na fara an kan Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la an balimaw aw y'a bisimila hali bi k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye Ɲorodi Sahɛlikaw b'an sɔrɔ radio émergence ka 99 ani tomi 6 fiɲɛsira fɛ nin waati in na Bugunikaw b'an sɔrɔ radio Kumase kan 92 fiɲɛsira fɛ Yuwaru radio Dunuya 91 ani tomi 1 o fiɲɛsira fɛ Koro ani Bayakarala lamini aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 kan Gawokaw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi 1 kan Tumutu fiɲɛ turukala 90 tomi 3 Abijankaw bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 sanfɛ Wagadugu Burkina Faso jamana faba aw b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ani tomi 4 kan an ka bɔlɔlɔ sira bɛ
www.voabambara.com walma aw bɛ se k'aw sɔgɔ an ka page Facebook, YouTube ani Instagram na VOA Bambara. Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ nin waati in na ka bɔ studio 6nan kɔnɔ VOA Soba kɔnɔ Washington DC. An bɛ to an ka kunnafoniw kɛnɛ kan an bɛ taa Douanza Mopti o mara la a yirala k'a fɔ mɔgɔ 6 ɲɔgɔn olu fagara den fitinin kelen b'a la minnu ka bolimafɛn yɛlɛnna mugu pɛrɛnta dɔ kan. Tijani Wedrago VOA tɔgɔ la ka bɔ Koro ale b'o kunnafoni di. Dangarwale in kɔni kɛra Douanza mara la u ka dugudeni min n'an b'a wele ko Banna ye ale ni Mondoro cɛ. Taamakɛla dɔw kɔni yɛlɛla dugumamugu pɛrɛnta kan ka kɛ sababu ye ka maa 6 bɔnɛ u ni na o nɔngɔni bɛɛ la. Maa minnu kɔni tanyana nin dangarwale in na sifilaka kɔni dɔ b'a la mun si yɛrɛ tɛ san kelen bɔ. Nin waati laban in na dangarwale tigilamaw kɛn bɛ ka dugumamugu pɛrɛnta kɔni kɛ u ka kɛlɛ fɛrɛ dɔ ye. Kɛra sababu ye fana ka maa caman bɔnɛ u ni na. Wale in dusuma kasara bonyana kosɛbɛ wa kɛn bɛ sababu ye ka maa caman lasiran taama siraw ma. Lakanabaliya an bɛ taa n'a ye Bankas mara la Bayiko min na. Somiya baaraw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ yen mara mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka baara bɛnnen don mɔnikɛ de ma walasa u bɛ se k'u dayirimɛ sɔrɔ cogo min na. Nka a bɛ waati jan bɔ dangarawale tigilamaw kɛn bɛ ka maaw bali ne ka ba in matarafa. Alamisa tɛmɛnen wula fɛ dangarawale tigilamaw kɔni kɛn bɛ ka taa cɛ dɔ sɔrɔ a bɛ ka ba mɔ walasa a bɛ se ka dayirimɛ ɲini cogo min na. U kɔni y'a minɛ ne k'a tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ a la. A kɛra sababu ye maa caman kɔni sirannen don nin waati in na ne ka taa ba mɔ. Nin ta siɲɛ fɔlɔ ye bawo nin dangarawale sugu kɛra k'a ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛw ma dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na. Tijani Wedrago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro. Lobo Traoré ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Amta Nara Marala, Mugujugu do fene perena bintene sogoma u ka finitigiw dagayɔrɔ dɔ la a yirala ka fɔ finitigi 6 ɲɔgɔn be minnu ni olu jogina min kɛra u ka sugu o kɛrɛfɛ yan fan fɛ. Modibo Keita VOA tɔgɔ la ka bɔ Nara. Nara marabulu faba kɔnɔna na polisilakaw ka dagayɔrɔ min bɛ Moritani sira kan ka kɛ ni bi tɛnɛndo février kalo tile 20 san 2023 nɛgɛ kaɲa 12 tɛmɛnen kɔni sanga 20 ye mugujugu pɛrɛnta dɔ mankan bɔra ye min mankan bonyana kosɛbɛ Nara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ siga tɛ min na polisilakaw ka pɔsu a yirala k'a fɔ bamati wale kɛbaw de ye mugujugu pɛrɛnta de don u ka gwa la o min pɛrɛnni kɛra sababu ye ni ka polisilaka maa kelen bɔnɛ a nin na ale ni civil kelen ni o bɛ tali kɛ mairie baarakɛla dɔ kan a nɔgɔni na finitigilaka minnu bɛ Nara kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ sabati siga tɛ min na o sera k'u tɛgɛ da siganama dɔw kan walasa sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka boloda cogoya min b'a to u bɛ se k'a dɔn maa minnu ni waleya ninnu kɛ an bɛ waati min na ko bi basigi segira ka na Nara dugu kɔnɔna na Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara. Na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana Washington konona na yano au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi usigilen file au na kama dogo nyana de na kama dogo kayatu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Mariamu yo au na kama dogo nyana na kama dogo Modibo au na kama dogo nyana na kama dogo Mamedi yo au na kama dogo nyana na kama ni duga jabi sigilen file ina kama dogo nyana. Amta Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini kɔfɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye Faransikaw ka kɛlɛbolo ye min bɛ wele ko opération Sabre bɛɛ ka u bolominɛw cɛ dɔɔni dɔɔni u bɛna Burkina Faso jamana bila. Kader Traoré VOA tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 200 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Burkina Faso finitigi segi bɔnɛna o ni na
jumalon tɛmɛni faso worodugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dew ani ursi dugudeniw ra ni sorodasi kɔfɔlen nun ka lankana munumunu salo ra olu taara ben dibi kɔnɔmɔgɔw ka jan kɔnɔ o kɛra sababu ye ka segi bɔnɛ u nin na saba jogira dɔw fɛnɛ tununa laseli dɔ kɔnɔ min filila bɔlɔlɔsiraw kan bi tɛnɛ loni na finitigiw ka daga ɲɛma ye ni waati latigɛ ni sɛnsɛn o laseli kelen fɛnɛ y'an kunna wolo ko bɛnkani kɔtigɛlɛ nin kɔnɔ ko finitigiw sera ka maa jugu ɲɔgɔnna 60 faga ni laseli kelen fɛnɛ y'a yira ko sorodasiw ka pankuru sera ka se nin yɔrɔ nin na ka operasiyɔn bila sen kan min sera ka maa jugu nunu bɛɛ faga kama sɔrɔ o tubi bolila ka don Mali jamana kɔnɔ ni y'o ka bolimafɛn ɲɔgɔnna 7 ye ani moto caman nin walejugu ninnu bɛ kɛra tumana min na kama sɔrɔ Wagadugu jamana faabara Faransi ka sorodasi jɛnkulu min tun sigilen don Kamɔn 5 kɔnɔ n'ale tɔgɔ ko Task Force Sabre olu bɛ o ka minɛnw cɛra hakilina jigira kabi janvier kalo tɛmɛni Burkina Faso ka fanga ɲɛmaw tun ye kɔrɔbɔli kɛ ka taa u ka sorodasi tigɛli ɲɔgɔnma min tun bɛ ni Faransi jamana ye n'an ko accord de coopération militaire o tun y'a yira ko ɲani kalo kelen kɔnɔ ko Faransi ka sorodasi jɛnkulu min bɛ Wagadugu k'olu ka jamana bila Burkina Faso ka fanga ɲɛmaw ani Faransi jamana ɲɛmaw tun ye tigɛdi ɲɔgɔnma dɔ bila sen kan min kɔnɔ nin faragwɛ jamana nin tun bɛ se ka a ka sorodasi jɛnkulu dɔ bila ka na Burkina Faso kanw dɛmɛ ka taa lankanabaliya kɛlɛ kɔnɔ nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ne tɔgɔ Usman Bamiya n ye sifinaka ye n bɛ sifinakaw ka tɔn caman na arajo VOA arajo min don ne b'a lamɛn kosɛbɛ internet kan n b'a lamɛn comment dirais-je a ka arajo partenaire kan i n'a fɔ ka arajo rural n ma deli ka mɛn tile kelen ko VOA Afrique information di ko information k'a ma ɲɛ ou bien walima nkalon b'a la ou bien walima autorité y'a contesté. Amerika jamanatigi Joe Biden tamana bintɛnɛ sɔgɔma ka taa Ukraine jamana kan ani u ka jamanatigi Volodymyr Zelensky ye ɲɔgɔn ye Kiev n'o ye jamana faaba ye kuma ɲɔgɔnya minnu tɛmɛna u kɔnɔna la Modibo Dambele bɛ u lase. Joe Biden ka tɛnɛndon tagali ye tagamasere ye k'a yira k'a fɔ u ni Ukraine bolo bɛ ɲɔgɔn bolo tile damadɔ yanni kɛlɛ san kelen o ka kɛ Rusi wulilen ka taga Ukraine kɔnɔna la. Biden a ye laseli kɛ ani Zelensky fana ye ɲɔgɔn ye u ka masayaso la Marinsky a y'a yira k'a fɔ ko Ameriki bɛna $1 miliyari kilancɛ dɛmɛ lase tuguni Ukraine ma ani a terilakaw waati min na kɛlɛ bɛ senna hali bi. Ameriki jamana ɲɛmɔgɔ ni démocrate don Joe Biden. 1 year later, Kyiv stands, and Ukraine stands. Democracy stands. Ko san kelen kɔfɛ Kiev jɔlen do a sen kan wa Ukraine fɛnɛ jɔlen do ko wa démocratie foroba fanga fɛnɛ jɔlen do. Biden ko Américains b'aw kɛrɛfɛla la wa duniya b'aw kɛrɛfɛla la. Wagati min na Biden ale tun bɛ Ukraine la Américains ka kɔlɔsikɛla pangunu dɔw olu tun bɛ Kiev sanfɛla la kabi Pologne. Vladimir Putin mun y'ale fanfɛla ye ale kan ka laseli dɔ kɛ tarata don ka sanyɛlɛmɛ dɔ la ni jamana politiki ɲɛmɔgɔw ye. La bisigilen do k'a fɔ ko ni lajɛrɛ in senfɛ ko a da bɛna sɔn ka se Ukraine kɛlɛ Kuma. For Ukraine in their war against the brutal attack by Russia. Mali kalan ko ne jamana ye tele la ne Guinéen ye olu ka tenini wallahi blogini ye jemani ye tafini ye bulalama ni walima jebuni ye bulalama ye kulushini ye bulalama ye cɛmanu bɛɛ la jɛna tigɛ maa bɛɛ ka écoliden ye ko kɛ ni maliyɛn da ye organisé ali Abidjan wa kalabilatini de b'u bɛɛ kan k'a sɔrɔ a compléni yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1500 kan san kɔnɔ i b'o den fila tigɛ. An bɛ taa fɛrɛkɛnɛba kɛnɛ kan min ye jabɔlaw ani dɔnkilidalaw ka fɛrɛkɛnɛ n'a bɛ wele ko festival Anya a tako 4nan o labɛn baaraw bɛ sen na Mohamed Daɲogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.
Festival Agna Naleye, Festival au désert, ani Festival Ciné Ado, au Farale Nyon Kaye, Aleta Konana, au Barao, au Luna Damne, Marsi Kalo, au Tiamala Waratila. Fuseni Jakte Nale ni Festival Nyamadoe, Anka Lelame. Festival Agna et Festival Farale Nyon, nous Festival Ciné Ado, nous taille cinéma boy, Jaboy, ani Festival au désert, nous Mege, Anga Koran, enfin, comment bien qu'il est Festival Fladi Fragnon, Festival qui est créé, Kotodago Agna, Festival Konana, Amé cinéma bode anika jonyo di cinéma uma o ko fe musique artiste musicien be waje o ke ani fani anga dongo ni se ko ka da me corona fo na se anga le bien fon fe ambe o second mode Ali Musa Traoré nale kulikoro mer dankan sabane ala iraka foni festival ko folen koni akadi kulikoro kawi kosbe sabla be ke sababu ma chama ka jago koni obiriwa kulikoro ere ale ka se ka lakodon Ali Musa Traoré ni meni sonja ba de la se on ma kulikoro yanno kulikoro be de bisigi kanin doin kono pour que ni festival ngake bise an ra tumbulo ka fo ngo suraka oni on te ko ke nyoma mais kulikoro désert de kan yanno ya ka fo ngambe mo kelen an kan ngambulo di nyoma an ga do dakelen fe ka bo dakelen fe et puis ni festival in kiran fe dugu konna na no abe anga économie re aba valoriser kosobe bise dugu re be marché ni clé dama na konna no da to ambe ban la ben ka beni aye na wakati sira pour que anyuma ngatika tema to mina Fuseni Jakte ale ka fola ni festival fla farle nyon kan kungorete ala ode ben ani klenya ka seka o kofa chugumina ani ko lawaliya festival in yere de amza ka fo nguf anga faranga yere dama abe ben ko fo parce que malien jema na fima u bere be faranyo an wa kenenga ni baranyable bara senfe mun koni ye ikadon ka fo seko ani donko ale ngara chama u nyon soro ka hakli falenke wa mun koni ye ikadon ka fo festival ni yera na kenem ka utara kata uyira kuna fundila chamana mun bora kulikoro ani bamako Mohamed Danyoko viwa bambara tola kabo kulikoro sisa anga Shaka Traoré ka farkulu ngena je kuna fonu name Senantolanta buna gunkan farafina gunkan ayasiral de Bamako ni Tunisie US monastiri e flani binke sima sesila chelu kelenkele fan flabe fe a senantolanta nyonda tana kunu kari février kalo yintle tan kononton san ba flani ngone saba stade du 26 mars la Bamako abe don coupe de la confédération phase de groupe le flana hokumu kono phase de groupe mi menyina saison ba flani ngone fla ba flani ngone saba kofo sanga binani segina na de ayasiral Bamako ye US monastiri jola magan sama bali sababula o chelu jibina bo US monastiri fe sanga biolon flanana Ziad Aloui sababula ayasiral de Bamako tumese ka sesoro kunu nyongodana adege karamogo nuhum jane ka fola kada kan atunye fere chama ira nyongodan sen fe ni baltaina ansi fefe awoke programme sika seba soro ni misa bana ko sebe parce que bimbe égalisé match be bankelen kilena o ni misa bana parce que la une de ka seba soro ni matchina est-ce qu'il baltan kolonke ou pas moi je dirais que aujourd'hui un ballon temps bi ou be espoir dondi am moma ka fo baltan natala am sika seba soro malla ngala dilori faut maintien on va continuer ka barake on va continuer ka moins beke pour que au moins ngala ini femino qualification o qualification ka seka soro ayasiral de Bamako ni Tanzanie yang africain be nyongo soro karnata février kalo tlem ngone woro samba fel ngone saba stade du 26 mars la Bamako o bena ke coupe de la confédération phase de groupe le sabana de ye ayasiral de Bamako ka kulu kono no e groupe de ye kunu kari Tanzanie yang africain ye sebaya soro tout puissant Mazembe kan ka bo RD Congo chilu saba kele yang africain kanuna kile folo la hakilina jigina tout puissant Mazembe ye sesro ayasiral de Bamako kan chilu saba kele US monastir ka bo Tunisie ale fana tu ye sesro yang africain kan chilu fla kanankolo VO Bamarato Ola Bamako Siaka Traoré kala selido ambalmawo aya famu cogo mina ni de bena dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn waati wɛrɛ Kabia Bamara wele kadamina itajeni mari botamele bodi ala mo
kelen fɛ